Assalamu alaikum balima bamananga mela berajele nga foli ba berajele kor bashi ko ndam washira anyira obiya na laka jeng bashi fo itana nga foli ba berajele kerengere na mo minun be nu yen nga YouTube ka ani minun fana message bla ma WhatsApp fa ani minun be ka ju TikTok ka nga foli ba berajele au be merci mba nyina fe halisa ay continue kan ju YouTube sanve togo berajele kele TikTok togo mbodo togo kele ne bara YouTube fana na laka jeng mbe ka ba ani saga kulu tɔgɔ fɔ italien na k'a kɔrɔ fɔ bamanankan na ani ni fɛn ka kunna ni bɛ fɛ k'a fɔ ko fɛn ka kunna o bɛ fɔ cogoya min na k'o kɔrɔ fɔ bamanankan na n b'a daminɛ sagara saga u b'a fɔ o ma yan ko pekora ni saga muso do pekora sagajigi u b'a fɔ o ma ko muntone an kɔni b'a fɔ ko sagajigi n t'a dɔn ni tangarangaw b'a fɔ ko sagacɛ wa mana k'a ɲami a cɛman ne ko don muntone u b'a fɔ ten ko muntone o ye sagajigi ye musoman ye pekora ye donc ba u b'a fɔ ma ko capra ni musoman o ye capra ye ni cɛ don o ye caprone o ye bangɔrɔn ye n'o bɔra yen n'i bɛ fɛ k'a fɔ ko fɛn ka kunna i b'a fɔ ko amara ni fɛn min ye féminine o ye amara ye mais ni masculine don o ye amaro ye i n'a fɔ misaliyara i bɛ se k'a fɔ insalata amara salati ka kunna donc n'o bɔra yen o don n y'a fɔ n ko bɛna video min da video dɔ in kan n ko tradire è fare c'è di mezzo il mare n ko m'o kɔrɔ fɔ bamanankan na a kɔrɔ ye min ye ne ka dɔnya ra ko kuma ani a waleyara i n'a fɔ n'i ye kuma dɔ fɔ ani n y'a waleya o tɛ kelen ye walima kuma fɔli an'a waleyali o cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛjala ni baji o de ka surun kuma in kɔrɔ la kosɛbɛ ne kɔni ka faamuyara o don ni a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ cogo wɛrɛ dɔn o bɛ se k'o fɔ n ye bamanankan na a kɛra WhatsApp ye o bien a kɛra commentaire ye o min mana nɔgɔya min ma inshallah n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen bi kɔni sono un pochino così sono triste perché abbiamo pareggiato ieri con Sampdoria veramente non so come hanno fatto a pareggiare comunque è così il calcio è così ok spero che perde Milan stasera con Tottenham forza Inter per sempre ok mi sembra inshallah